An bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn. On remercie le grand Dieu, le Dieu honorable, le Dieu qui est le seul puissant de ce monde-là. Ne baden alisilamɛw, Mon frère et mes sœurs musulmanes, ni Ala tɔgɔ min filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ, c'est le nom de Dieu qui est devant vous. nin ye kabako Ala tɔgɔba de ye. Ça, c'est miracle, le nom de Dieu. N bɛna kabako dɔw fɔ aw ye nin kumakan in kan. Je vais vous parler de quelque chose de très spécial de ce mot-là. K'a daminɛ kuranɛ daminɛ na ka taa bila a laban na. Depuis le début du Coran jusqu'à la fin du Coran, Kumakan min ka jan ni kuranɛ kumakan bɛɛ ye o ye nin kumakan in de ye. les mots les plus longs, c'est ce mot-là. Kabako fɔlɔfɔlɔ min min'o di aw ma nin Ala tɔgɔ in kan. Le premier miracle que je vais vous léguer, il faut bien écouter. N'i ye mɔgɔ ye ko ɲinimi gɛlɛn bi a la, Si jamais tu vois quelqu'un qui a mot de dents grave, a kɛla ɲinimi si o si, n'importe quel modèle, n'importe quelle douleur, i b'i jija i bɛ laya sakhilifa na hun kumakan in i b'a sɛbɛ duguma. les mots, ça qui est appelé la astaklifa nahum, tu mets ça devant la terre. N'i y'a sɛbɛ duguma i n'a fɔ a filɛ i ɲɛkɔrɔ cogoya min na. Comme tu vois là, tu écris ça sur terre comme ça, identique comme ça. I bɛ pɔndi den 10 ɲini. Tu cherches la ponte, 10 pontes. I b'i jija ɲini bɛ mɔgɔ min na, Quelqu'un qui a mot de dents, i b'a fɔ a tigi ka a tigɛdengɔni da ɲi min bi k'a dimi a k'a bolidengɔni da o kan. si l'intéressé est à côté de vous, ou bien si l'intéressé est un peu loin de vous, n'importe quel côté, si tu es en Afrique, quelqu'un qui est en Europe, n'importe quel style qui se trouve là, tu lui dis de déposer sa main sur le côté qui se fait mal. O tuma i bɛ pɔndi den kelen ta, Tu prends une ponte, i b'a da mo fɔlɔ in kan ni o ye laamu ye. tu mets le premier mot, l'âme. Fɛn yanni kolo kelen pe yen, kolo fɔlɔ in i b'a da o kan. Le premier mot, tu mets ça. N'i y'a da o kan i b'a kalan k'a taa ni ka segin. Si tu mets ça, tu répètes le mot, la statiklifa naou, c'est pas, tu vas dire jusqu'à 100 fois, jusqu'à 1000 fois, le prix Tiɲɛ tan ani fila. ok, tu vas répéter ça jusqu'à 12 fois. I b'a kalan laya sakilifa nahum siɲɛ 10 ani fila. La statiklifa naou 12 fois. I bɛ o pɔndi den kelen in gingi ka jigin. Tu tapes ces pontes-là jusqu'au fond de la terre. I bɛ tila ka pɔndi filanan ta tuguni. Tu prends la deuxième, I b'o da i ya kan. tu mets la deuxième mot. I bɛ pɔndi i bɛ kumakan in kalan a la siɲɛ 12 tuguni. Les mêmes mots, tu répètes la statiklifa naou jusqu'à 12 fois. I bɛ tila k'o pɔndi in gingi ka jigin. Tu tapes jusqu'au fond du terre. I bɛ tila ka pɔndi sabanan ta. La même chose, la troisième ponte encore. I b'o da sa ka mo sabanan kan. Tu mets la troisième mot. I bɛ laya sakilifa nahum i b'o kala siɲɛ 12. Tu répètes le mot encore, la statiklifa naou jusqu'à 12 fois. I bɛ o pɔndi in gingi ka jigin. Tu tapes jusqu'à derrière du terre. Mo minnu bɛ nin kɔnɔ a bɛ bɛn mo 10 de ma kumakan Les ta. mots de la statiklifa naou se trouvent, c'est composé à 10 mots. Wala kumakan 10 a bɛ bɛn o de ma. C'est 10 mots. Kuranɛ mumɛ bɛɛ Tout le Coran, ale de ka jan ni kuranɛ kumakan c'est bɛɛ. ce mot qui est le plus long. Nkali na Ala bonya na. Je vous jure au nom de Dieu, Mɔgɔ o mɔgɔ ye pɔndi den 10 ɲini k'i bɛ nin baara in kɛ n'a ye. toute une personne qui cherche le 10 pontes là pour faire ce travail-là, I tɛ pɔndi den 10 in bɛɛ genge dugu la k'a dafa fiyewu fo ɲidimi ka ban bilahi. tu vas jamais terminer à taper toutes tes pontes là tant que le mot dedans ne termine pas. Jamais. I bɛ jamana o jamana. Avant de terminer, et puis là où tu suis, I bɛ dugu o dugu. n'importe quelle ville, n'importe I quel bɛ village, quartier o quartier. quel quartier, N'i y'an wele si tu nous appelles, k'a fɔ nin ɲinimi de bi e la, vous avez 7 mots dedans, nkali na Ala la, je vous jure,
n'an ye nin baara in kɛ i b'i to i sigiyɔrɔ la yen. Si on a fait ce travail-là, tu vas nous appeler. An b'a baara kɛ. On fait ce travail. Wa i ka ɲinini bɛ nɔgɔya k'i to i sigiyɔrɔ la. Tu vas guérir. Ça c'est obligatoire. Le Dieu a déjà signé. Jeliba a bɛ nin cogoya in na. C'est comme ça. An ye ladilikan di adamaden bɛɛ ma. On a demandé et comprendre nous à toutes les personnes. Mɔgɔ minnu b'a fɔ u mago bɛ wari teliman na. Après avoir conseillé tout le monde, les gens qui ont besoin de l'argent. Mɔgɔ minnu b'a fɔ u bɛ fɛ ka nafolo mara teliya la. Quelqu'un qui veut garder beaucoup de l'argent. Mɔgɔ minnu bɛ fɛ u ka nafolo caman sɔrɔ karabali la. Quelqu'un qui veut être milliardaire ou millionnaire rapidement. Ne y'a fɔ aw ye a kana taa bolitigiw fɛ yen, a kana taa somaw fɛ yen. Je vous ai dit, ne partez pas chez les Omassiens, sur les marabouts. A bɛ na an bɛ kuranɛ baara kɛ aw ye ka nafolo baara kɛ ni kuranɛ jɛlen ye. Venez chez nous ou bien appelez-nous. On va faire le travail dans le courant net, clair et simple. Wankal na ala la n'an y'a baara kɛ danfɛn o danfɛn ye o bɛ nafolo sɔrɔ. N'importe quelle personne, si on fait ce travail-là, wallahi, je vous jure, vous allez avoir de l'argent. Sitanɛ baara tɛ. C'est pas un travail de sitané, c'est de quoi? Boli baara tɛ. Non, ce n'est pas la fétiche. Jinɛ baara tɛ. C'est pas à cause du diable. Kuranɛ jɛlen don ka nafolo gindo bɔ kuranɛ jɛlen kɔnɔ. C'est le courant clair. Propre. A ye diɲɛ dɔnnibaga bɛɛ ɲininka. Il faut demander à tous les marabouts du monde. A ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ɲininka. Tous les connaisseurs du monde. Ko Konate ye nin fɔ aw ye. Le Konate qui vient de vous léguer ce savoir-là. Ko kuranɛ sura nafolo kɔnɔ suratul waqi'atu don. Le suran qu'on va vous dire là, c'est le surat qu'on va avoir beaucoup d'argent. Suratul waqi'a. C'est le surat waqi'a. A bɛ kuranɛ kɔnɔ a ye diɲɛ dɔnnibaga bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko Konate y'a di aw ma n'a wulila min t'a lahara n tɛ kuma aw ye dɔnni ka bilen. Mes amis, le surat waqi'a se trouve dans le Coran. Il faut demander n'importe quel marabout, n'importe quelle personne qui connaît le Coran, il faut demander le surat waqi'a là, que c'est quel surat? Ils vont vous dire que c'est le Coran pour qu'on puisse avoir de l'argent. Clair? Mes amis, même si on ne maîtrise pas beaucoup de français, mais nos abonnés ont demandé qu'on puisse expliquer un peu en français. Je vous dis clairement. Ce travail-là, on fait ça à 150 000 francs. Puis 3 poulets. Tu peux nous envoyer d'abord ou tu peux payer 75 000 francs d'abord. Et puis le prix de ces poulets-là, ça fait 6 000 francs. 8 000 francs. 9 000 francs. Donc, ni o wa kelen ni kɛmɛ seegin n'i ka wari kilancɛ sara an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ i bɛ wari tɔ sara. Donc en tout ça fait 80 000 francs, non? 84 000 francs. 84 000 francs. Oui. Après avoir nous envoyé ou bien payé cette avance là, on va faire vous travailler. Quand tu vois le résultat, Dieu est là, hein? Mais nous on est conscients parce que beaucoup de personnes on a fait ce travail là, c'est réussi. Donc tu vas envoyer le reste de l'argent. Autrement, an ye nin baara kɛ cɛ o cɛ ye. Toutes les personnes qu'on a fait, An y'a baara kɛ muso o muso ye. toute une femme qu'on a fait, A tigi y'a nafolo sɔrɔ wa a ye bonya kɛ. l'intéressé a gagné et puis l'intéressé nous a reconnu franchement parlant. Ne tɛ nin kuma in fɔ sabu ko n jigi dalen don mɔgɔw bolo wari kan dɛ. Je vous amène dit ce mot-là que j'ai besoin de vous ou bien j'ai besoin de l'argent de quelqu'un. Non. Karamɔgɔ min bɛ mɔgɔw ka nafolo minɛ k'a dun o tɛ ne Konate. Les marabouts qui prennent l'argent des personnes de manger et que le travail ne peut pas aboutir là, c'est pas moi. Ne de ye layidu di diɲɛmaa ma. J'ai promis tout le monde du monde entier. N ko m'u dɛmɛ ni n ka dɔnni ye. Toutes les personnes que vous m'écoutez
et que vous m'appelez, je vais vous aider. Bemada Allah, bemada kirala, betna dane kunatila. Mais sur ce, tout le monde n'a pas confiance à Dieu et qu'il y a des personnes aussi qui ne vont jamais me comprendre et qui ne vont jamais me confiancer. Mais aie confiance en moi, je vous jure, le nom du courant c'est réel. Nga aye mɔgɔw ɲininka minnu nana ni baara kɛ Konate fɛ ko yala a ye nafolo baara min kɛ aw ye a bɛ cogo di? Mais sur ce, il faut demander les voisins, il faut demander les collègues, quelqu'un qui est venu travailler, faire ce travail-là, c'est Konaté ici au Mali. Il faut demander qu'est-ce que c'est réel ou pas. Sur ce, je m'arrête ici. Je vous demande la bénédiction sincère. Et je vais vous léguer mes sincères bénédictions. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aïwa, au revoir à tous les abonnés.